Ni munye. Ismo. Non, ne be gbere to ibu. Wone ko ni ka gbere ni fam ye ba fe ko ka dabla Aruna da se ka dabel parce que mo mi yere tara kuma nya fo. Mo mi yere tara kuma nya fa ni to e o te histoire karama ata ju karama ata kuma bugo ka du nyomburu. E ma karamo ke ene ma nya soro kuma la. Bi e kuma la blague. Parce que ate mo mi tara kuma expliquer des histoires long. Mo min tara kuma expliquer des histoires lokanya itala kuma bugo ka du nyomburu che ma nya soro kuma la che funa ko ibi buru se kulana kan ko ni bena na kulana ko e che bena bale dan nu kan billahi ila ala ni te min ala amasi ka ko fle ala kereni ala tasuma nya ala ngo kere bamal fleni Aruna ko apere la ko Aruna kontu ayi Aruna kontu bla ko face à face aya for wallahi aya for ni yoro nete conseil di otissima de parce que mo ni nata ya borote fa nata be mo la aya borote se ka fa ali ni ka bon fasanu na kadama tena fala donc aleka ko ba ere boro ibe mi ni cho c'est que tu sèmes ibo de récolter ale ni mo mbala Burkina be do e bola de il me permettre là. Oui, grand c'est que je me permettre de tafudo ta ulu de na doni. Abola wala ka lagbasi ni ke mama Aïssa kone la. Mbe bombo réponse ni dama bunye ni balkala. One ere ismoy fendeni mangamba. Ma preseki ol soma ke soma ne tafuni sabata la tête son kané to tike. No be na live du mambi nyona mena cho. Oui. Hein? Ouais mon bébé c'est comment? Kino. Hein? Ne bolo. Ale mu ko ga artiste kan est-ce que mama Aïcha yo kewa ale mu ko ga artiste ma est-ce que mama Aïcha yo fowa ale est-ce que ba ko kuma le be ni ba ko kuma me ni ba ko kuma mele ni ta yere lonko yi isme ka tafuta ni tlala ne be donga sujet to kono wala ne be na tafuta Aïta di Aïta di Aïta di wuru dema como Aïta di wuru dema como bi den wuru ti jogo wuru wuru den e bamuso e ko ke gbansan amaji bamuso la o ya wulu ke donc demande be romi na ni sen kwa mama Aïssa ko ne to bo agbelu kono na tu se ka bikini défend qui c'est là voilà ouais muso ni ke comme ni a décidé c'est on bola ne ni kono doni ne bayata ne bayata doni quoi mama Aïssa to bo quoi mama Aïssa to bo agbelu kono doni ko tout c'est trop normalement na tu se kere là a tu Aruna le tatoma depuis qu'elle nana Aruna nana flako na tu musuye il sait parler très bien akaro histoire tra promena tibe Aruna le tatoma Aruna kon me nana tu amina na bikini tuburo autant ebe ti kay binyoro ka kanyina sina ta yoro ka kere bula mini kere mabo Aruna ko telela na yedin atibe Aruna to fo est-ce qu'elle est nana ko la vocal be kadibola aba karama ale kam ni Aruna ma ti muso nte masare fle doni est-ce que Anna yere fera ko bigini fana ale rebe jate ne tale jate ne bigini fana be dana ni ma fante bigini buru momi ka kuma ki yere jabi wallahi si baneli ki klana ka fanu nye ki bini yere avancer bigini ko la ko parce que ki dungulu na ibanena ki ti banena ka ko pikuni se ko bigini ko la ko se ko wule yere li bamsu kan ya be fo raison sans faire ayere de ka bamso boda be jone ayere e na jone ne ko be digi mo la wulu de to nyini na de e be ta muso sebe de e be ta Aïssa ko na suire ma fisa Aïssa ko na boko ronvla yere ma fisa ay bigini ba ka Aïssa ko na carrière ka kron bigini na carrière son peut parler Aïssa bigini ban be mina Aïssa ko na ka wule kem parce que Aïssa ko na ka ko duri na to yi il voit ça de loin autant que quoi dinte bigini ka dile ne bigini tu ka dile ti to donu ka ko be bigini baneni ka bigini fanene ti to son hein e ka mini fanu yen WhatsApp ko na nyina la franchement monsieur ma reflet donne quoi billahi keta don mo yere be ke de ki kel la to e bi boka ki bo ti keta don autrement mu ne be ya quoi qui ne va pas autrement yo glo le mia ya quoi ite mo il en via réseau kan an wo ya mbro quoi il était fan ya kono nanka fan bola ka frappe kan be wulu il était fan to nyini fani ni ti fan ni ti ba Aruna it we Aruna répond on voulait voir ka fongo bubara bi koro
Je te dis, il datoli n'ambalo ka fogi besokola. Donne muso koroba kumala sisen. I bamso flame on muso flan. Ambalo kibe muso kise. Wallahi dim flan. Ate boka tu na tu ka runa repo foka sa foka la jeli fatuna dafa flala. Antu boka la ka le rezo ka masali bonde ne foka nyina adoni be ko wa. Aruna guru. Adonai ko komi ko mate. Adona ko mko ba ke. C'est-à-dire ne ka wuru de ya be bola ka débat do ke ne ba flé ka flente dans sur la ba flé même zone flé. Parce que adama de be se ka ke di keta donc il est que normalement kun kere ka bote ko dan kuma candidat kono no me ba même zone na gbasi yi reso koma. Na isa kono ko kwa bile prusi. Abi so mo be la prison na. Isa ko mama isa ko na minye papa do yere ta fala nyina. Abi jan signi be isa bi na sina ka jan fulele nya. Ko ni ba isa ko ni be isa ko na yere ko kalama. Ni hakili do ngi bu di ngefe na dama de do na dama de hakili do na bu di ngefe ki hakili ni do ya façon na c'est pas bien da tuli ni daga daga bandara wallahi de betana yi wallahi uruden e ma se ki ba bo burula e ma se ki fa bo burula e bi se ka kuma Johnny Meya ile ko kadi ki se titigela ki se de bela. Hein? Il veut deux fois la omani o chouka fisa dinya mai. Elle l'intègre. Kadi est très très intègre. Ah oh? Elle intègre. Abatun kanem. Il est un groupe minani o ki samakananie kabaka yirila tumuni ki nyona nyomogo dente. Qui ça dobile là? Il est ce qui kaliko qui c'est bila. Oh ni qui c'est bila il t'a filmé ya bla réseau ça fait un flé. Ni ya muso kisa i kisa i kumoro biri i dugumana la i kisa fle ya photo ta i kabla ya ni ba ko do mako kisa to la grâce Guidi ti so bari bo grâce Guidi ka ko kere ne yere ko yere be ken na dien ko no adama de quoi ne skibi ka dien ni fle ka dien famuya wallahi billahi be fa dien la quoi ne adama du de fle adatolina fali mai koku mai ketugo mai ambe dien ro mi non no kungo le be dien be dara e so tuere kono ya be kungo bibo e be tinke muso koroba salman do ka ko baska mabo ami to fo ami jamu fo ay sa ko ne miere c'est la anima aya to fo wa aya jamu fo alors ismo ko baske ki be se kula an ismo ben c'est dans les réseaux sans fait ni le bola ka ne clash ni ne mile jadi ah il ça qu'ente si là do. Oui. Oh, ni mangaba bola ni ne ka mangaba ne ni ka mangaba jadi sake mese ko le jadi wa ika na kela comme il est bola ka do foni ma il est venir défendant et do bola ka ne di dien mo be ma ko be ne ismo bamso ne ko mo be ne finge ne ni e le kana ko e le ni yere ke ki be ni misa barato e ki be na ne ka mo de mo min ma ne banen mo ma ne fani no e be ni yere ko kile te bigin to mo bro e te bigin to jone bro mo ma c'est là-bas quoi je n'arrive pas à comprendre. Ni donna nu ka ni ma juma ne fa nu ya te girigiri buru ay ne rete te bigi ni re bam so tokolo ni ne nana be yi ha e kadako hay amo mo kede amata do bo ni ne anana nu ka ko ne e ka dire anana do anu kan ka kule whatsapp no kana man na kana sutra ko be na sa lo meni fanyere anu mata do mo kan ko e bo kana ande fande amata do mo farani kan kata ya star korofati yede jamais atei mais c'est kake atei ne bi ya star korofo parce que mais c'est ka korofo duguma parce que ma do ne ngo aw ne ya haramu yade awo ne bi c'est kake mais atei mo ko tuni na fair kwa ki ya star korofo ya kwa tara kwa kanika atei al na yere na réseau ça fa wanya kenyaje nya kenyaje a na mo ikaya kinya nyada nogoni nyada marakani ondira no ka to sori do dagala na kala ka daga da marakani ale se ka dofo kadi mandia ale ma jita ka do kadi kaya ko kadi obo ko ka jermuso nenia merci ale ma kuma jumale ko jermuso maya ale ibini yere sega ibina kali no fa kere ko na avocat ta kadi bula maba na muso le bala kuma ka me kadi bulu ne kadi bula la ba ju ale jeri muso mi defana ambana ke baba ka ta kuma ka ta mo bulu be mo mi defana be woni kan
ni kadu ko ka be boni ya vocale wallahi bla mo be ka ba kunu le taka bonai Maria le be na tete jugu le be sunguru nini Maria masi bonkele nini horonya masi bonkele dambeten na wallahi dambetala ni kelen pele sigla réseau sanfɛ ya ka bamso ju ka réseau sanfɛ ya ka wuru karata ko shore bamso ju ale ma fɔ ko n'ale la bamso bien fait ça me se ko famia mais ka bamso bodien wa ka wuru karata ko do bamso bodien fait mɔgɔ kila de i yɛrɛ de ka k'i yɛrɛ la ngili som i kabla ile kabla la ɲɔgɔn le bi boro réseau sanfɛ i ye ne kan so mɔgɔ ta ka dia i ye ne ya i ye ɲɛ kan so mɔgɔ ta ka di dɔ ma ali de ye sigi na ya groupe kɔnɔ ni a ma kɔrɔkɔrɔ fɔ ne ma mais i ye sigi ni ye don kelen ka jabiya ile min bi ti somɔgɔw nu kana n'a ye kɔnɔ di video manu ma k'o ka bɔ k'o ba nɛni i ba sinamuso den e tɛ k'i ba ka sinaya kɛrɛ kɛ sa musokɔrɔba la ni bɛ kaburu kɔnɔ i tora o sama jusi ma kɔnɔ o labɔ a kaburu kɔnɔ k'o la lɔya ou bien ile facɛ y'i ju kɛlɛ ya pour que i bamuso sinamuso ta ka di mɔgɔw ma k'u ka ba nɛni c'est k'i fa le ye dɔ k'i la i fa ka dɔ k'i la ya a bɛ ɲɛna k'i bɛ mɔgɔ minnu menacer ko ne le ya k'i bɛ déplacer ko kana ne kama ni mako bɛ ɲɛ adresse la dɔrɔn a fɔ bilayi talayi n b'a d'i ma i t'i déplacer ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ tuguni fo k'i sa réseau sanfɛ jigini doni sa mɔgɔ bi déplacer ka taa mɔgɔ kama ko sen b'a kɔrɔ sen ɲɛnama tɛ mɔgɔ min kɔrɔ i dena ka nin ye kulusi jɛra ou bien i dena ka ye tagama la mɔgɔ fɛn min gbɛna komi sɛ ne ni nali le kama i bɔ bugɔ fo ka jɛgɛ ci n'i y'a da kɔnɔna ye sa i b'a fɔ ko saramina dɔ le o tuma pati t'i le fɛ ile tɛ pati yɔrɔ la bɔrɔsi tɛ fili ile ka pati kɔnɔ ya mɔgɔ ni sabu jugu bɔkɔrɔ jugu ko ale bɔkɔrɔ ko ale ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ ne kabila la hali ni le ɲɔgɔnna bɔla ne kabila la dɔrɔn b'i kun ci ile ɲɔgɔnna n'o bɔla ne kabila la dɔrɔn ne kun b'i kun ci de ala barika la ile ɲɔgɔnna tɛ se ka bɔ ne kabila la parce que e ye ɲɔmɔgɔden de ye réseau sanfɛ ile ye bolo taramasi de ni ɲɔgɔnna tɛ se ka b'u kɛ ni ɲɔgɔnna tɛ se ka b'u kabila mɔgɔ min ta kɛta dɔn mɔgɔ min ta fan dɔn a ta nafan dɔn ile ye kɔrɔkɔrɔ le la ya artiste ka ya ile min bɔla yan k'i artiste wajiba réseau sanfɛ yan ile ka min kɛ ne tɛ se k'o kɛ ne ya hɔrɔnya tɛ se k'an permettre k'o kɛ ile ka min kɛ an'u ya hɔrɔnya tɛ se k'an permettre k'o kɛ mɔgɔ tɛ ko bɛɛ kɛ ile ka min kɛ ani kunci le ka kan n'i le serikɔrɔw jɛkurukɔrɔ kɔnɔ jagoya de i bɛ wuruya baara kɛ a b'a fɔ ko wuru de e sɔrɔ ka na nali sigi teba ta b'a fɛ mɔgɔ i b'a fɔ k'ale le bɛ yen tɔgɔ ɲini yɛrɛ kosɔn n'a ɲada ja tigɛ ni ɲɛ k'i sigi mɔgɔ adamaden dara dɛ ka kuma bugɔ ɲɔgɔn bolo a b'a kan funu a b'a ju funu a b'a ɲada cojugu ɲada yɔgɔyɔgɔ oui a dɔ in bɛ taa futa an bɛ timi i ka nin y'a kow tɛ digi ne la muso sɔn parce que a bɛ wuruya baara de kɛla o e ye wuru den wuru bɛ min ka den b'o le kɛ o wuru ti i pa ka den min ma non i kalo ni ya frappe ni ne ni bɛ mɔgɔ frappe ni ni a ye ne ni k'i bugɔ i nɛni bigini fɛ i bɛ ne nɛni parce que ni ye sanji kɔrɔ baara la a bɛ baara la a bɛ wɔsi la mɔgɔ tɛ nɔ in na ka mɔgɔ min ba nɛni mɔgɔ t'i nɔ in na ne bɛ baara le kɛ nafa bɛ baara in na ne bɛ baara le kɛ ne bɔra ka mɔgɔ ale bɛ wari min sɔrɔ la semaine kɔnɔ k'o ye 700 € ɲɔ mɔgɔ den n'a ya 20 € ni 10 € bɔ n'o ye sa munna yɛrɛ fɔ ka da ne ta a ka mɔgɔ ya tɔnsigi wari min na bɔ bi k'o yira k'ale y'a wari wallahi mɔgɔ ya tɔn wari wagati bɛɛ a bɛ na a dɔ b'o bɛɛ la a da toli ni na ɲada ja tigɛ ni tɛ da toli ni mɔgɔ da la tɛ daji bɔ la a n'a ɲɛkɔrɔla nɔgɔlen bɛɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan a ye wo ya ɲɛkɔrɔla nɔgɔlen de ni ka y'a fɔ k'a bɛ Itali tamati foro de la a n'a ɲada kɔrɔma kojugu nin ye de ɲada gbɔrɔni a bɛ nin sigi mɔgɔ i b'i yan mɔgɔ min yɛrɛ seri Ayisa Kɔnɛ seri Ayisa Kɔnɛ se ji ma sera ele ko ji la wa ni bana kɛ ye sama bila mɔgɔ in ma o jɛnɛ k'o ye ji kɔrɔnji dɔ bila ka di ma k'i yɛrɛ kɔnɔ ka t'i sigi bi k'i ni ɲama nɔgɔnin ko lahi
Là, c'est l'hôpital qui se fout de la charité. Il est nyama nogole nyama goroni le fara ni ba foki be do foni ma subhanallah ko ni ngabi Kun kana jigila de anu be min fola ya be live duguma be ta be wolo mota la ko fo mo ma bana sino kuma le be nda kono wa ni re da kono kuma re bi dum la wallahi ya na nyana ko romani wallahi akalla kan kana ka ko kongole nyama nogoli fe kunta ni fara ni bi siga bien ki se ka kale be do fo ko mo ta tieni aka bula jugu ina ga kuma to fon nge ha ma live kuma na konti berede nga siram na nyulo ngoni ta wa shule be na fo ka be afo mo kene ba to ina ka ko ba ma to ma wa wi ka loke la gale ke ni kere façon de digini la parce que mo mi yere ta keta don mo mi ta fota don mo mi ba buka ba du ni ba buka ba do ni mun kama la to façon ni mo mi bola bamso kata bamso so mo nta kana bebla rezo kan eni ala che ni mo be jeke ni wa mo bi bla na tuni kuni boro nta di façon ni boro ti mo mi na ita ta boro la ta keta do to fu lo wa wani ya wo ka se ni niti lo ma jabi ya yorona jogom bile la neta fe jabi don wallahi jogom bile la wuru de jogom bile la neta fe ne krinali kana kri na ko ha ibu kan faga sa jameta ko ko jila ndeje na ko ngo wala mo ma logoli me sama bla lare lo meta futa la me kuma dima lo meta futa la foro ile nyama logole akeni be ko fato julabla akeni be ko fato julabla ni tala si ni ne tara ni ne temena kan ya kan live ko no fo ne be hinala fa ine be donner la fa ine be donner la anyama logoli be anyama guru ni sigini be sa ko produit ferela mo ta tieni il a produit Camila ne kaya mai akamila jene fari ka mai akamila awatube ka mai mais biote fo na o ka wuri nyo na do na tia be na no yoro funyala kin ko kiye na kika dépenser mdoa turula kiye na kabi ya wala seru kwa ima afala ko 250 euros ngole do ya turula 250 euros ite ska fo ko ya to wari labo ko ira ko wari bare ba lo kunya nani nga 250 euros e fugari den ngom ni be est-ce que ida lonke ikalo mi fenga benela ni yakola ko ayrebe kuma katla ka yere soso e na figi ni sigi juka ya ko ile ka lomina lagare a hakilita la ayra de ma fa dala ko ale trouble kanadia kana trouble ka direma aka fo gratuit itla la tuguni ki sigi tuguni kile ma turu ko kile ma de kasani ke fe muna ibe kuma katla ibe fono katla ka domune che iti yere ke horonye ya ono wan tena yere ke horonye wuruka a nogo judo e ba ki se fe ya i ba bodingen fe o fanantara bodingen da yere kile soron ka bo bodingen du fe jago ya lele be boka wuru barake o eni wuru be tekele eni wuru juma de kafsani juma yi ni le kan ka woro le wu réseau sans fait il est wuru de il ni sila ka mo be tila menu mo be tila wallahi billahi talai horon kolon popopolon kone e kabla kafsa ne kabla e kan faga de onre kabla kone kabla kono kwante on te se ki nyogo soro billahi ante Allah yere kana to ami nyogo soro nyomude e bamso ju samana ya kabwa ko ka akolo sama kabwa kaburu kono kana jusigi yano ka fini do kana réseau sans fait il est bola fugari de il est bola qui bamso defaya abi nyana connaît lâche de comme ea tu penses que moi je suis lâche comme toi tu penses je t'allume tu là je suis en train de te caresser je t'allume si tu n'es pas content je voyage dans le gros compte de ta maman c'est tout. Je dis, si tu n'es pas contente, je voyage dans le gros compte de ta mère. Et puis tu vas faire quoi? Tu vas te déplacer pour venir si tu es femme. Dis seulement que tu viens. Je t'ai traumatisé sur TikTok ici. Zara yota la fitini mi filma bidé faut faire ni ka dulani ni mise ça c'est avant goût qui est là si tu es femme anya wuri ka taganaï wallahi si tu es femme on est qu'à soulever
Tu vas déposer sans te rendre compte. J'ai dit, je traverse la Méditerranée dans le gros con de ta maman. Ni mal à la horobo. Toi, tu peux créer quoi? Une imbécile, une édentée comme toi, une patentée. Déjà, quand on fait les lives, déjà, tu nous suis, hein? Ah, d'accord. Tu es une espionne. Donc, à partir d'aujourd'hui, chaque jour que je vais faire live, là, je vais te taguer dans mon live. Chaque jour que je vais faire live, je vais parler de toi. Une chienne comme ça. Toi, tu peux donner nom à quelqu'un? Tu t'es vu? Bekaf Sani les meilleurs réseaux sans fait. Bekaf Sani les réseaux sans fait. Il est Kakuma, Mouro Bekuma, il est Bedofo. Il dit bien fermé. Si je pars, tu fermes ton gros con. C'est moi qui ai dit ça. Quand moi je ouvre ma bouche là, toi tu fermes ton con qui pue là. Et quand tu dis, je t'ai traumatisé. Petit mot que j'ai posé là, ça t'a traumatisé, non? Si tu es femme, faut soulever. Tu serais étonné. Tu serais étonné. Imbécile va. Et c'est quand on dit Maya, yo morde ouru, kabla ouru, danga dempo popolo. Ni le mi fa du ka, il est qui bien, il est mi bien qui c'est derrière, il fa ka ni ça ma confunyana ko. Koni ka wuri ka ba wuri ko militaire direct ba bourya. Koni ka. Eh c'est la non, ni comme na mo yoro la teme. Ni militaire direct ku bile boro I bien qui c'est. I bamso I ya mo ku boro du I ba bien qui c'est fait yoro minake. I ku mini ya militaire direct du kana ki sigio. Comme militaire direct bi boro I ba bien qui c'est a wula ngata. Anya damina de anga continuer fanani. Be il joue, il bien qui c'est qu'on a bedo, c'est-à-dire que ben yere traverser bien qui c'est fait katan ja I fa I bamso kabruka. Nyomode danga dempo popolo imbécile va il est se ka do fa Johnny Maya il est kuma Johnny Maya ko be digi mokola horon kolonta chiento yalla dina ka cheka se free bien ki se kono ka buri kata tellement ki bien ka sabole muso nogoni ali mi ka sigini da tourni a da o manana ma be sa iba ko mo be sarami iba ko sarabe mo mi kisela da tourni da kumuni da sarantan. Il mon combat. Il est là. Toi, tu peux lutter avec moi. Toi, tu peux lutter avec moi. Quand toi, tu te regardes là, tu peux lutter avec moi. Il mon combat. Kin, quand militaire direct, Barani Mabourène. Là, maintenant, on va le si ça quoi qu'à ce qui te reflète d'Anina. Non, mon Dieu. Il est. CP, j'ai fait quoi encore, CP? Comme militaire direct, Mabourène, depuis 1900. Comme militaire direct qui va aller bourreau. Militaire direct qui était de bourreau, mais ni n'en en bête pour dire. Voilà, ni vient là, il y a fort douma. Aka fort, où tu mets douma. Où t'as un autre tu peux aller. Alors, militaire direct qui dit bourreau, wallah, ya doye na l'autre. Ni n'en a bien derrière pour te bannir. Il est sur qualité bois carama. Yo mode waride na wuri la sa ko betai kama be déplacer Cheikh Berema fani kala na kala ta Cheikh Berema yo mode ko militaire direct bile boro na militaire direct ti le boro te ceinture noire de bene boro na nga che qui c'est Jean e ba ko do ma ko ti ganni ti bien da nga fle ami bien ko na fle ni qui c'est bila tungulun da be ti bien ko na dere ama fle ni qui c'est bila yani be do ta ko ibi tale wo aforo dani ka soro ki ta fo mo ni sara d'encoro popopolo mangamba e be poubelle de kono poubelle nogoni ali poubelle seni ma ile so kono la sana confort ke frani bi ki le be do fa mo ma e do ko ne ma ile be kuma ne ma be digine la mangamba kuma ne ma be digine la e kuma to te digine la be ni ka tele ko do di mangamba ko ka partir de maintenant ko ni kin ko keren ka militaire direct nyam nogoni mbabure ka ba do iter muso kama ko kera le dama ko ça déclenché c'est déclenché de ima nga wuri wulara na nga wuri ça c'est avant goût anya nyonta ne trefani nante barala o meso kono y a pas quelqu'un qui attend que moi il y a ta Cheikh Berako ko s'est lancé. C'est lancé de il est là de Djelamine un réseau kaya Djelouba ma balima boy ka Cheikh Berako elle a dit wala mangamante via tegala de wallahi ni mo ka bana nayo ni nga korofarika me yoro mbe buri ka tagay
ka live sigi sa manu ye yera woro de kile be yera woro ya kan fo John nyene ya ile nyomo de bi siga bi ki se kan ko le yera woro ya kan fo nyene ko le yera woro ya ko yera woro ya ko ile ko koro no bi ba bi ki se fermeli boanga che ni dola ile fe fa no se bi ile fa ne ile brota mi ka ba ko ro la ngia centru ta nat seli fe ibe centru le takachi ne te centru takachi de ba bien de daire ka kisse parce qu'avec un mifo kadima ko o fengen ne ke malele kisse daire ne ba a kisse kono la de mo de film de la réseau ça fait akakadi lombe wallahi kina akakadi lombe wallahi mo de ta chiento mo mako sanini il ma morifa il est mi ka fenge direke do yanke ki ni ba de ba o kere ki na Fouari den popo long qui sigi bien qui se janka ou la sa kono ba du se na formu ta chieni o esa il se donne ça mais to pimenté ko ay ba ngino ko changer la ma changer na militaire direct fleyan c'est lancé mais na militaire direct de l'ombe ou la fait mais sigi kanya wala mbe nyo fusugu ame nyo fusugu réseaux sociaux ama fo aya se ba tuma ka fo ko militaire ta chinga trekem do ba bura lo modo kata foro na de alo bo do mo ile kama aga milaka leslin na ni leslin blana no aka borokoro kata militaire treke do leslin ko no na arrêter de porter habit de militaire depuis Facebook ko se mettra ta tise king wala naga militaire direct do ka be nana sigi kuna wala kin wala militaire direct franka bakan a fara foi tala ni ka buruja wakati na e bank a franka bakana a jugu sawa te militaire direct do a club na vous m'entendez? Moi je t'attends maintenant c'est que tu m'entends? Il est qui c'est Jean, il est qu'à live du il est qu'à créer du de quel réseau sans faire qui gagne dans la fouaride. Amade ka gagné. Hein? Il est gagné dans créer du là ya. Qui c'est où? Nyada keiko zonde. Dakala keiko horizon. Jean il faut babani. Il est qu'à créer du kaya qui est gagné là. Il est frappé lire au kan noné manabe. Oui, il est frappé au kan noné manabe. Nyomode fatokoro. Fato blani tu ka la dîner ka cheta kwa ni juke parce que où tu es là tu en manques nene wakati c'est là où a nyama ni be nyama goni be il va faut mo mi te français ni ka essayer ba faut ka bola village kono di anyala boroni o la ndre tomati na boroni no to de i bien qui c'est la sigia ye na ngache i produit bien fait i bien ka sala me forodani nyomo de ta chieni danga to danga koji wallahi sa ho il est fade on kuboro ko jimi nangile ki boro ko le tola wallahi fade sago dernier de la classe zéro dernier de la classe ni ka juicy ni français baba fola ça tu vas penser que c'est qu'elle est en train de dire là elle comprend toi-même tu comprends ce que tu dis là si tu comprenais ce que tu dis là il est bien qui c'est un réseau ça fait take elle est dans mon live elle m'entend elle est là. Elle est là, après elle va porter son habit de militaire là pour s'asseoir. Va porter son habit de militaire là, qui se dit bien qui c'est qu'à Angache, ni c'est Anna, biba bien Urubataya. Voilà qui n'a pas été ou la langue. Bien corne futa ka biba bien fait. Bien fini ko yirita ki ba bien goro farakan ka tereke ya nyanama. Il est même fane ma ko dit là. Il est nyomrodé à vie des réseaux sans fait. Il est là vibrer réseau sans faire. Il est déjà ira belle encore roule qu'il est bas du kaya. Il est même fondé ma ko be digné là. Wallahi. Be du bien qui s'est fait katan ko iba bien kono na ngache. Fouaride. Toi tu comprends même ce que tu dis. Tu parles le gros français, on dirait quelqu'un qui est là à l'école, il est très comme toi. Wallahi. Il est très comme toi. Qui signe bien qui sait qu'en droit qu'à français parfois moi je suis ceci, moi je suis ça. Quand toi tu parles là, tu t'entends parler. Tu t'entends parler? Moi, je suis tout kabaka dom. Fouari den popo polo nimia militaire fini dosini biba biechi.
ni mi ya militaire fini do sini be boy kama bi fonson no mode tolini de popo lo faden sago ho faden ku buru fia ile bina fuari de ngorolen oui le ba bien farana réseau sans faire quand on wurile la ki ba bien tchatchia il fuari de parce que ta micro militaire fini do ismo OK fuari de parce que ta militaire fini do nda si ça qu'on ibe ta do ibe na match no mode ya muso kolo komita direct bagan do ba bro ka bena wole do 600 fani le ba che papa me da foto fan lu dangande titri binya na kin ismo la me ismo ko ka foto fani Jezabel na ya produit kata turu ta drompe ka ode javel ko konoy les produits toxiques là qui ni big siga bien qui c'est quand les produits ay produits la nyafle anya be consomme pas les produits la il y avait produits la nyuma lo wala ko so naka drona ki ko ni ka ni ko ni na ko balita lo filmi kapsani ni wow akoni na ko balita lo mi kapsani ni na kuma na rekin ikalo ka mure ka bona ka ta makiage bataru double anyala fitrile aka fitrile douania le banala bi no mode mbokoro woron black kapsani mo mi bokoro yi no mode ile bi bokoro le comparer ne bokoro yi ile bi bokoro ile nyana ko mo be nyabudi le faire réseau sans faire ile mi ki ba para ki so mo faire réseau sans faire imano be militaire fanu do me militaire fanu dangade awoto direct jumalo do la ko militaire zoma direct ni C'était bien qui ça la ouli na neka. Frala o lesmi tu ka woni ke bala militaire fan ni lesmi na tu ka militaire fan ni ke bala. Ani ne ba chetre flani na me bar ay ni tonema me bar dai ka flana wallahi bi ele shem comme lesmi tu ka logo bala tu ta la bla shem kini ile be ke sababu le fa be lamu do ala ka faran la militaire de ko te fa abeneni aya donzo fani mbaka na nieni donzo fani mbaka na niecho abeneni wole tisisi lasi ka doke militaire fan na nete se militaire man nebe donzo fani mbaka na de dia si ko donzo dula no mo de atuka mindo a jermuso kamania donzo fani do ba bore abeto ko do fa ba ere buru ka so do la arafata do la ko la kabe na no oui depuis no mo de le fande do fa horo maya ke ba mu ya horo nya bafue ele be se ki sigi bia ki sa kan kanu ya horo nya bafue ele ni lo sa esmo be kuma do la ma esmo ko ji do so fane duba kana lem na tuto kula de anogo le de mo le sunya na mata Ele dala pa semana para o mundo uno de uma se agora suma gran senhora malotu la gran senhora malotu na para ko ismo anya ba bendra fa kama voilà pour grand monde est bureau le grand c'est il avait va pas établi je suis la femme des Guinéens kana ni ya ko kale danga de nyaba sigini la sa fa bien dibobo tellement ka beta wasi nogo tokoro tellement ka beta galon tire la ko nga ta le fait ko lumière ta le fait do ebe kaburu le kono ni be fe me frère 12 minutes 14 neba ambola wa lo ko be sigiti ka fla fe mba e ko sa ala sigiti ka fla o be bana ke me kono no bi kono no kono o le damo ni na ni no le la do so da tala ka ta sigiti flam sanku ismo kini na me yoram fo muso da tala ka ta sigiti ka flam sanku aka muso garje ka to gbereya ka sirika laka merci sirima tegere Sirima tege. Dotala kata fla ça fait comme une maladie.
ko bana ba le tela malo ko mune ko faiblesse sexuelle ou malo c'est ça non je pense que c'est ce que la femme a dit mais ra kumena na dossier to traiter la femme même avait dit que ko ni malala kwa be yere live ka kabe kuma tellement que j'avais pris les informations sur elle mais maman ina kelengele le kakenga to wallahi billahi tala ina le ko mako pardon faut laisser celle-là non tu sais toi là bon parce que avant à quoi benata militaire direct do à cause de ça je laissé ante nana terrain ka wan bi ko ki je ki sampan ki blaya très bien ko ki je ki sampan ya produit de ne rebe kuma il suma ko ka tu ga to blalema kini no ne me yere kuma fo abaselu da du ka di wakati da du ka do blalema ko sivile be tige ki be je ben ne ko mu yere la lo mi na mo ma ne fo o ka du o kala mi ke do ka sini ya o kala ka ta be ni mbera mo ma ne fo ndara na barka ro ko na patron di ngoro ya bara tu me tingo mi ala le fami ko siri mo muso ka ne ko siri tinga fla do be fere la muso mo ngo jon ko militaire direct boro no ko militaire direct wo siri tinga safna ko oui ko depuis ko no ka siri ko ncha era bara tunuma ka brado non ko ncha era te yila mais que wo do ko le fone nyere muso do ko le fone nyere kwa ko ako ma mo ko sababe netra information na mo ko sababe ni ko dossier préparé de wallahi billahi mama ina ibena nani ina ni to ko kere ko na to sama ka bi kisela a to sama ka bi kise kono ina le ko na ko sabari ko faut laisser extrémiste quoi à cause de Dieu faut la laisser ngo mama ngo wallahi ngo ngatoi donc ne be to ka tafuta ala quoi ni era ta ke kuma ko ba ere même donc me to ka tafuta la de temps en temps nyomo de ni tafuta mi tana de mo de taila fugari de muso na fa nera ko mune ko comment on appelle ça ko ka de soro muso ka extrémiste ya wuru de ya fla le utiliser en de na la muso ko kale tra d'autre soro ko anormali do ba le kono na kwa kume mune mina Pako iba ko kanya damina wa billahi ile ibe ite nini sakola kanimbo fugari de na ngache muso tara docteur ka muso nyinga qu'est-ce quel médicament tu prends tu prenais akoka le kume farafi fla le kela ko anormali ba kono qu'elle ne peut pas avoir d'enfant donc il faut qu'on nettoie son ventre atraka ta fla jugu mi shori muso kono no de ele ka ko jugu mi ka nan ko amba fo amese ka ba fo la de ina muso le ko so ne ki to ide wallahi bilay so ne kumbi gboro ya ki bia furu gboro ni fenge ni yiri i bia furu i bia kutubande mata ka ko yiri la mais ina muso le ko so ki to ki beta live signe ka ki bi da sa go fo ni ma bia ki se ne be nta ne be kuma le be kuma nyomo go de horo be kuma nyomo go de be kuma ni le ne a jone nya esclave ali ne ka tapeti i bia ki se ite sumaula il est qui bamso il est qui a réseau sans faire quoi ou qui est bas du kekaba mais il est fait là nyomode le horon kolo wallahi kolo quoi les bamalaka nye bamalaka au toro suri qui c'est là juju ko bamba mais ça nous ko bamba na kana biya kolena refenga koneka